aw kun sigilen bɛ ka wagati kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔnɔ foire exposition internationale de Bamako Febaki sugu ni ye a kɛnɛ dayɛlɛni an b'a fɔ aw ɲɛna aw ka aw bisimila sanni feerefɛnw caman u bɛ kɛnɛ kɔnɔna na jagokɛlaw nalen don minnu sarada sɔngɔ damatɛmɛja la ani ka lajalifɛn caman tugu o la o de ye siratigɛla muso jigi filakɛ ale jɔyɔrɔ falen don kɛnɛma ni a ka minɛ dagabanaw ye minɛ tobilikɛminɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu n'i y'a ye dɔrɔn i ɲɛ tɛ se ka tɛmɛ a la ka da a cɛɲako kan o de kama Jalo Kajatu Njayi ale bɛ kɛnɛ kɔnɔna na muso jigi filakɛ ka bitigi tɔgɔ la an ka jɛ an ka lamɛn. An bɛ muso jigi filakɛ ka yɔrɔ an b'o de représenté tagabolo ka ɲi bon sanni bɛ kɛ bon mɔgɔ minnu t'an ka yɔrɔ dɔn o b'an ka yɔrɔ dɔn bon faama caman bɛ yen n'u nana ɲɛsin an ka yɔrɔ ma an bɛ carte d'u ma o bɛ nimisiwasa dɔ ye o bɛ sanni fana kɛ n'an minnu b'an bolo bon fugan super b'an bolo ani tɛrɛmusu ani dumunibɔlanw i bɛ musoya minɛn fɛn fɛn dɔn ni luxe don filakɛ b'a kɛ musoya minɛnw na vraiment mɔgɔ nana bɛɛ nimisi wasara mɔgɔ yɛrɛ b'an ɲininka k'est-ce que an bɛ Mali kɔnɔ yan an ko an bɛ Mali kɔnɔ yan an ka publicité bɛ bɔ tuma bɛɛ ko fa ɲuman an b'an ka yɔrɔ indication ninnu an bɛ carte d'u ma an ye carte min di a bɛ ba fila bɔ an ye carte min di mɔgɔ ma yan nɔ a bɛ ba fila bɔ vraiment an kɔni an bɛ olu ka nimisi wasa de ɲini an ka minɛn kɔni ni maa y'a sa siɲɛ kelen bɛ na e sɔrɔ Bagadaji Richiti Ɲare misiriba ni kɔrɔn cɛ n'i taara e n'a sira yan kelen fɛ sani ka se pharmacie ma muso jigi bɛ droite gauche fɛ i sera i bɛ filakɛ yɛrɛ sɔrɔ yen. Febaki sugu kɛnɛ kan a bɛ aw ka alikuranɛ sanumanw sɔrɔ yen nɔ ani alisilamɛya livuru sanumanw Dawuda Kulibali ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye o ko kun kan. Donc ka baara bɛ ɲɛsin silamɛya cikan laseli ma ka taa diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o de an ka baara ye su ani tile bɛɛ lajɛlen la. An nana foire la alhamdulillah an ye mun faamuya foire la an kɔni y'a ye k'a fɔ foire la bɛɛ lajɛlen bɛ na ni i bololafɛnw de ye i yɛrɛ fɛ fɛn minnu valeur ka bon ka na o fana yira. Donc an nana ni fɛn min ye yan o de ye silamɛya o de valeur ka bon ni fɛn bɛɛ anw bolo donc an nana o de yira mɔgɔw la donc an y'a ye yan fana k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ka jamanadenw diinɛ kanu bɛ mɔgɔw la a da ka mun na diinɛ gafew de b'an bolo yan o n'a ta bɛ waati o waati ni mɔgɔw bɛ tɛmɛ ba ye k'a fɔ u bɛ intéressant na u bɛ na u bɛ livre lajɛ dɔw bɛ sanuw kɛ dɔw fana bɛ foliw kɛ donc an ye o jateminɛ fana kɛ yan ɲinan oui alhamdulillah livre minnu b'an bolo ka feere yan a dɔ filɛ nin ye nin de ye kuranu ye donc kuranɛ min b'a la n'a jiginna alakira sallallahu alaihi wasallam ka san 1400 kɔfɛ o kuranɛ kelen de filɛ nin ye donc o kuranɛ de b'an bolo ka feere foire la yan i n'a fɔ san tɔw la a tun b'an bolo cogoya kelen mun na donc ni ko kuranɛ dɔrɔn i bɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ye nka alakira ka ɲɛnamaya a bɛɛ lajɛlen mana kuranɛ kɔnɔna na nka i bɛna ye k'a fɔ hadisaw ani tarikutigi olu de ye dɔ fɔ alakira ka ɲɛnamaya kan o kama an sera k'o dɔw latɔmɔ ka fara ɲɔgɔn kan livre kɔnɔ an ye mun tɔgɔ da la vie de Mohammed donc alakira sallallahu alaihi wasallam a ka ɲɛnamaya yɛrɛ depuis a mana arabu tun bɛ cogo jumɛn na ani a nali a ye yɛlɛma jumɛn na c'est adamaden yanni ka dibi n'i ko i bɛ dibi valeur dɔn f'a ka sɔrɔ yeelen bɛ yen donc yala alakira sallallahu alaihi wasallam kana tiɲɛni mun tun bɛ yen n'an y'o dɔn donc alakira ka nani an bɛ se ka ye k'a fɔ ko nafa yera a la donc alakira nana a ye dilanli mun kɛ arabu jamana kan fo ka taa s'a ka fatuli ma ani a musow cɛ tun bɛ cogo di a n'a ka sahabaw cɛ tun bɛ cogo di o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ nin livre nin kɔnɔna na donc n'i ko alakira sallallahu alaihi wasallam fana dɔrɔn i ko bato donc silamɛya yɛrɛ bato a la fɛn mun ka bon kosɛbɛ siga foyi t'a la o ye seli de ye o de la alakira sallallahu alaihi wasallam ko ni adamaden fatura i bɛ ɲininka fɛn fɔlɔfɔlɔ min na kaburu kɔnɔ o de ye seli ye o kama an fana cɛsirila ka se ka gafe dilan mun ye la prière musulmane a bɛ kuma seli yɛrɛ cogoya bɛɛ lajɛlen kan k'a daminɛ seliji la fo ka taa ko seli banna ani alakira sallallahu alaihi wasallam tun bɛ duwawu wɛrɛ minnu k'a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na donc an jijala ka o gafe nin dilan a bɛ arabukan na a bɛ faransɛ la fonetigi fana b'a la mɔgɔ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a kalan ka se ka diinɛ fana dɔn o ni foire banna an bɛ sɔrɔ Sulemanibugu ACI la Alpha Umaru ka so yɛrɛ kɛrɛfɛla la ye goudron da la ten net kumakan laban min bɛ n bolo o de la an bɛ welekan da ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ an ka wuli k'an jɔ an ka ɲɛɲini kɛ kow la quoi an ka kow ɲɛɲini an kana to kumakan fuw lamɛnni na kɛrɛfɛ nafa foyi t'o la bɛɛ lajɛlen ka wuli ka cɛsiriw kɛ an ka dɔnni ɲɛɲini a kɛra diinɛ sira kan o a kɛra politiki sira fɛ o an ka ɲɛɲini ka d'a kan dɔnni de bɛ se ka mɔgɔ bɔ nɔgɔ la n'i ma dɔnni kɛ siga foyi t'a la i bɛ kɛ dɔnnikɛlaw ka jɔn ye o kama kumadɔnnaw ko nafolo sari n'i y'a ni dɔnni bila mɔgɔ min b'a la ni hakili b'a fɛ a bɛ na dɔnni de ta bari dɔnni nin a bɛ nafolo de kiri jamana fɛn o fɛn b'a la n'u taara ɲɛfɛ bi dɔnni de y'u ta ɲɛfɛ u ka dɔnni de y'a to nafolo nan'u nɔfɛ donc n'an fana b'a fɛ an ka taa ɲɛfɛ siga foyi t'a la f'an ka wuli ka kow ɲɛɲini de.
K'aw ka jiw saniya ka di aw ma k'a ɲɛɲa ka mikɔrɔbuw bɛɛ lajɛlen faga sɛgɛ minnu bɛ ji la ka olu bɛɛ lajɛlen tigɛ ka kasa ja a bɛ o sɔrɔ foire exposition internationale de Bamako sugu kɛnɛ kɔnɔna na machine jolen bɛ Assane Traoré bolo min ka baara bɛ ɲɛsin o ma an ka jɛ an k'a lamɛn. An ye purificateur représentant ye foire kɛnɛ kan yan fɛnɛ. En fait, purificateur d'eau de dos. Donc généralement avec eau que eau numéralier. N'a b'i bolo so kɔnɔ. Par exemple, il va installer au robinet là, il va installer au fourrage fɛnɛ la. Donc il va jateminɛ an ka ji caman bɛ yen i b'a sɔrɔ buruburu ka ca la surtout robinet ji souvent kuma dɔw la a bɛ nɔgɔ kosɛbɛ. Donc n'i y'a installer au robinet la, filtre minnu filɛ nin ye a bɛ ji bɛ passer ni filtre ninnu bɛɛ fɛ kelen kelen. Ka ji kɛrɛnkɛrɛn ka ji ɲuman d'a ma filtrage 4 de b'a la donc a bɛɛ n'a ka baara don dɔw bɛ yen mun bɛ microbe faga dɔw bɛ yen mun bɛ nɔgɔ kunbɛn donc hali forage ji filɛ i b'a sɔrɔ ji dɔw bɛ yen sɛgɛ ka ca ji la pli i bɛ se k'i ko a la ou bien i bɛ finiw ni minɛnw fɛnw ko a la mais i tɛ se ka ji consommer donc pli n'i y'a installer o la donc a b'i ka ji hali odeur kasa min bɛ na ji la a bɛ ji kasa tunu donc a bɛ ji kɛnɛma ji sanuya d'a ma mun bɛ ku an yɛrɛ farikolo la. Parce que ni an ka société jateminɛ i b'a sɔrɔ an ka bana caman bɛ sɔrɔ 70% bana caman bɛ sɔrɔ ji fɛ donc o kɔni n'i y'a installer fɛ hali ji san eau numérale sanni kɛnɛma a ka ca Ala fɛ i b'a dabila parce que n'i ka eau numérale de bolo so kɔnɔna na i b'a installer cuisine kɔnɔ a bɛ se ka installer salle à manger kɔnɔ installation est gratuite et jusqu'à une année de service aussi gratuite donc i bɛ se k'i servir a la fo wagati jan a minɛnw bɛɛ bɛ sɔrɔ an yɛrɛ bolo. Il va envoyer amena installation que al ni filtrage be changer tout est disponible amena on va changer afin be bambolo foire bana ambe numéro 10 donc ni foire bana ambe soro falaje kawru don kerefala la donc aga chala fait donc na envoyer formal chama be so ambe numéro dama donc abe fin 74 58 80 23 Bekana foire kɛnɛ kan parce que an kɛlen don ka réduction fɛnɛ kɛ walasa ka sankɔrɔta di sugu in ma nabagaw nana n'u ka sanni feerefɛnw ye ka bɔ diɲɛ jamanaw ɲɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nabagaw y'u kunbɔ Côte d'Ivoire jamana kan ni ka na foire in bisimila collier dagabanaw minnu bɛ kɛ perliw la ka fara ɔrɔbuw kan cɛta ni musotaw o bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna na an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. An nana ni perliw ye an b'a wele ko collier. Comment on dit ça? On a bolo lale. Donc collier ou la bambola Côte d'Ivoire, on en a fait que aïe modèle bébé, maman tabe, musokoni tabe, sungru tabe. Donc on a sanique. On a ni robe fanaye, ani chemise ou cheota. Donc il y a un instant qu'on a bébé, chetabe, musotabe. Donc, on a visité. Bon, Fort Dame, jusqu'à présent, l'or qu'on était, moi, on a visité, on va faire bon, warité. Donc, pour le moment, là, ça n'y m'a qu'à faire. Tout petit peu, mais pas comme ce qu'on voulait. Parce qu'on a dépensé pas les camps, on a fait Abidjan Kanaya. On a dépensé pas les quais. Donc, on a visité quoi? C'est pas cher. Prix bien bé. Donc, on a visité. Bon, moi, on est là parce que artisans, nous, nos bébés. C'est pas comme artisan, que c'est cher. Mais c'est à partir de 5 000 jusqu'à ce que je suis prix bébé. Al mi frata erebe. K'aw fariw bɛɛ lajɛlen furakɛ ka tasiw ni butɔnw kɛlɛ ka bɔ a la Face Fresh olu ka butigi don u fana y'u sen don Febaki baara in na ni ka na ni u ka sanni feerefɛn sɔngɔ damatɛmɛdiya la wasa kama an ka jɛ an k'u lajɛ. An ka cakɛda tɔgɔ ko Face Fresh. Produit qualité caman b'an bolo i b'a fɔ soin de visage tasiw ninnu ni bitɔn ninnu ani ka farikolo dalakɛɲɛ comme i yɛrɛ b'a kalama sisan muso caman de bɛ tulu mun mais i bɛ taa sɔrɔ o farisogo dalakɛɲɛlen tɛ dɔw sen n'u bolo finfinnen don bon a bɛ tulu mun de kɛ bɔ mɔgɔw la bon Ala barika la an nana ni produit ye parce que fɛn fɛn bɛ dilan a bɛ fɔ a bɛɛ ma ko produit n'i m'a fɔ ka ɲɛ a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ ko produit dɔw de don minnu bɛ mɔgɔ déteint non parce que an ye tulu dilan on a pu ajouter les produits pharmaceutiques aux produits cosmétiques walasa au moins farafinmusow ka se ka damu sɔrɔ tulu mun na cogo min na
donc an o produit b'an bolo yan nɔ très généralement comme wagati nacogoya de don bon ɲinɛ sanniba tɛ yen mais an bɛ ala fo alhamdulilayi déjà comme a fɛnɛ ma dabɔ o kama très généralement foire bɛ kɛ de walasa mɔgɔw k'i ka fɛn caman lakodɔn bon an nana imposer marché la mais tiɲɛ na musow nisɔndiyara an ka fɛnw na kosɛbɛ parce que muso caman bɛ yen minnu tun bɛ tulu sugu bɛɛ mun mais alhamdulillah an nana an y'an ka fɛnw yir'u la gommage ni fɛnw b'an bolo n'a y'a ko la a bɛ tasiw bɔ a bɛ farikolo dalakɛɲɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni golo wɔɔrɔ ni sɛnɛda ye quoi donc an ka produit kɔni b'o k'o résultat ɲɛnamaw d'an ma sisan bon an ka siège ka ca sisan Bamako et puis an ni mɔgɔ caman bɛ baara kɛ an ka siège dɔ bɛ Bakɔ Jikɔrɔni dɔ bɛ Alde Bamako la dɔ bɛ Ɲamana bon Adama Kante nana ka bɔ San Bɔgɔlandala don a bɛ bɔgɔlanfiniw berew ani fugulanw k'olu bɛɛ lajɛlen dilan buna adamadenw ka wasa kama sɔngɔ damatɛmɛja la u bɛ foire kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ an ka a fana lajɛ an nana ni bɔgɔlan ale ni kadɔ bere donc ani dongɔnɔ fini ninnu donc ensemble il faut a bɛɛ ma bɔgɔlan quoi foire daminɛ ni sisan cɛ bɔ an bɛ ala tanu alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ ala tanu parce que foire nali dɔrɔn ti n ka minɛn bɛɛ ka san donc foire nali relation bɔra bon alhamdulilayi an ka o kun dɔ sɔrɔ quoi donc an bɛ ala fo k'ala barika da donc marché fana o dɔn dɔɔni ye foire tɛmɛnen kɔ ni bɛ sɔrɔ an ka dugura san donc san Misira an bi Misira an bi bɔgɔlan da ye o y'an ka quartier bon foire bon vraiment ne kɔni ka min yara fɛn do mɔgɔw m'an ka saliyara donc bo o lase bola baarakɛla ni jagokɛla bɛɛ ma donc foire kɔni yɔrɔ dɔ hali n'i ka minɛ ma san c'est un lieu de rencontre i ni mɔgɔ bi ɲɔgɔn lajɛ donc a bɛ fɛnw don ni ɲɔgɔn bolo donc relation a bɛ taa quoi ne yɛrɛ kɔni ko santi vraiment o bonya ne bolo kojugu quoi kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ni aw mago jɔra aw ka ijabu la ɔrɔbu dakabanaw a b'u sɔrɔ Foje Sela bolo foire exposition internationale de Bamako sugu tako 13nan kɛnɛ kɔnɔna na an ka jɛ an ka lamɛn bon an nana ni article min ye o ye ni article min ye burumuso ni hijabu bon généralement an kɛlen don ka burumuso kura moderniser sisan k'a bila ka na pour que muso bɛɛ bɛ se ka intégrer la cogo min parce que fɔlɔ burumuso kun ye suna la i b'a fɔ cogo min a bɛɛ kun ye finman ye mais sisan an y'a jateminɛ an bɛ fɛ maliyɛn muso bɛɛ ka don silamɛ muso bɛɛ ka don donc an ye commande kɛ k'a moderniser k'an yɛrɛ ka choix kɛ dessinw na donc ko wulu bila ka na pour que bɛɛ bɛ se ka don muso bɛɛ bɛ se ka don cogo min foire daminɛ sisan kɔnɔ an kɔni b'a ye mɔgɔw bɛ na u bɛ layɛli kɛ mais tiɲɛ na an ka so ye min ye an bɛ to k'o sɔrɔ a kɔnɔ parce que sanni ka suma foire kɔsɔn an bɛ suguba kɔnɔna na an bɛ marché légume fanfɛla la immeuble Sila ani artisanat immeuble Sénégal la an ka magasin dɔ bɛ yen fana na n bɛ maliyɛn bɛɛ fo ka Shirifila TV fo k'an ka Sherif Usman Madayi Hadara k'a fo kosɛbɛ a n'a ka denbaya bɛɛ an bɛ dugawu kɛ Mali bɛ difficulté min na bi Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye ka lafiya dada ma an bɛ sɛgɛn min na bi Ala ka k'an ma hɛrɛ sinon Mali bɛ yɔrɔ min bi na vraiment ça va pas du tout ça va pas an bɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ voilà merci Ala ka su hɛrɛ Adija Couture la ani boutique la bazin dagabanaw bɛ yen nɔ kalani bɛ kɛ prêt-à-porter bɛ yen nɔ sakiw fara sabara kan ani muso labɛnfɛn caman wɛrɛw o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ boutique in kɔnɔna na an ka jɛ an ka filɛlikɛw ka sanni feerefɛnw na ani ka lamɛnli kɛ bon farikɛyɔrɔ la n bɛ borode feere n bɛ perlage feere n bɛ saki feere n bɛ bazin kelelen feere denmisɛnnin fɛnw n bɛ drap feere n bɛ couvre-lit feere des tapis des assiettes n bɛ fɛn caman feere quoi un peu de tout samara et tout ça. Bon, ça va un peu. Un salon foire jarani ɲinanta pour l'instant comme on m'a ban folo. Ne ka boutique be Bakɔ Jikɔrɔni ACI. Mes clients wele o kana sanni na, y a de belles choses. N'aw mago jɔna sport kɛ machine na ka farikolo bɔ ɲɔgɔn na farikolo ɲɛnajɛ kadara kɔnɔ walima k'aw ka fini bɔrɔtɔw yɛrɛ kalan aw yɛrɛ ye machine jolen bɛ o baaraw kama an ka jɛ an ka o sɔrɔlenw lajɛ o fana saradalen don sugu in kɛnɛ kɔnɔ
an nana ni machine sport kɛla o ni massage chaise o ni n'i ka fini bɔrɔtɔra machine fana bɛ a b'o kala a ma sa bilen ka t'o di togolo ma ni nin b'i bolo ka ban dɔrɔn a banna alihamudulila an b'a fɔ alihamudulila sanni kɛra yɛrɛ de parce que hali su in na ni machine wurulanti ni sport kɛla ni sanna su in na yɛrɛ an b'a fɔ alihamudulila yɛrɛ de ne bɛ foire mɔgɔw minnu y'a organiser ne b'u fo parce que alihamudulila an ye mɔgɔw ye sanu kɛra an kun an ye wariw sɔrɔ an bɛ ala fo k'ala barika da. Ayiwa an balimaw an sera ka minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye Febaki kunnafoniyaw kan o de kun ye nin aw kan bɛ laseli nata ni ala y'o yira an na.